مثلي عين. بسم الله وبه نستعين، والصلاة والسلام على الذي فضل شهر رمضان على سائر الشهور، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف التي في لجبة وموفون إسلامي كفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا دين برو حكم كنا دين برو مي جم كاي كولي كسكرام وماني كرام بسم الله ولا سك برو كدين كنا فنين دوكا بي أنا شريف كي أني أنكرم بنيون في نوي الشريف أحمد التجاني عثمان مداني حيدرة أنا بنا كي كبرو كي دين كنا فنين دوكا أيانا أنا دو أنا برو كنا لا أما فأنكرم ويكو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي الله تعالى دلي أمي سونغلو مكنا لا سونغلو تيمي كونيما على كايرانا باتو منو بكا كاي سونغلو مكنا لا باتو منو على كامين أني سونغلو تو تيمي كونيما أني أجرزك فونو أنا كنا دفني أمي الله تعالى دلي على كايرانا الله تعالى بيه أفاني أكا قرآن يكونو كفوكو عليه سونك واجبي مؤمنوكا ina fo ayi awaji amantun temenen kan ka kon uye chuka mina ko adola aw bisra ala nyela allakum tattaqun ala nyesra nyere fengume ani kunjume me ala nyesra nyela ani nafaw jumo be ala nyesra nyela an nga sharifke ani an karamo dabna se uludima ka wala ni falyatafaddal mashkuran. وأعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على الجميل خلقا وعلى الكامل خلقا وعلى العظيم خلقا سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين وعلى آل بيته الطاهرين وصحابته الطيبين ومن والاهم أجمعين إلى يوم الدين. ثم استهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، سلام الله عليكم مشاهدينا الكرام. أنبي ألفو كعلى بركة كشين نمانيني ألفي أكو كا جونك باكا نوي كرا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أني كرا سمغو سنمو أني أكا صحابا نمو ani mɔgɔ ɲuman minnu farala u kan ni baara ɲuman kɛ fo ka taa se diɲɛ wuli ma ya rabbi ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye o la. o tɛmɛlen kɔ nin waati in na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni alisilamɛya ka foli ye ani kɛlɛya ni badenya ka foli n'o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan. rabbi ala ka n'a hamu nɔgɔya, ala k'an sago d'a ma, labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an bɛɛ ye ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhamadu alihi. Alhamdulillah, bi sunkalo ba in hukumu kɔnɔna la ni o de ye kaloba min selen filɛ an ma, ni o de ye kaloba ye ala ye min bonya k'a kɛ mamadu mantonw bɛɛ ye baraji sɔrɔ kalo ye k'a kɛ an bolo hikima garisɛgɛ a fɛn bɛɛ lajɛlen i b'a sɔrɔ ni sunkalo ye k'a kɛ an bolo entraînement kɛ kalo fana ye ka san tɔw bɛɛ lajɛlen labɛnw kɛ. ala ye o do sunkalo la. sunkalo sigira fɛn camanw kan. hinɛ kalo do, kan hɔrɔnyali kalo do ka bɔ janɛmɛ ma, jɔnw ka bato yafa, nin bɛɛ lajɛlen kalo de ye sunkalo ye. o la o sunkaloba min ni ala ye o di an ma k'a bonya, a ko a ye a di an ma mun na, kalo in kun ye an ka sun. ni an sunna, sun fɛnɛ kun ye mun ye, kuranɛ bɛ o de fɔ an ye suratu bakara kɔnɔna la ko ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. aw mɔgɔ minnu limanara ka da ala la, n ye sun kɛ aw ma farida ye i n'a fɔ n y'a kɛ manton tɛmɛlenw ma farida ye cogo min, munna la'allakum tattaqun, munna an na siran ala ɲɛ, munna ana ala ka danw bonya ko a ye sun di an ma o de kama. o kɔrɔ sun kun o ye fɛnba de silamɛ bolo, silamɛya bolo. ni sunkalo dira k'a fɔ ko kaloba don an ka sun, i bɛ a sɔrɔ kuranɛ yɛrɛ kɔnɔna la ala b'a fɔ k'a ma sun di an ma k'a dabɔ ka tɔɔrɔ se an ma. o kɔrɔ ye di a ma dabɔ an kɔngɔli kama, a ma dabɔ an minɔgɔli kama.
ko ay shundi ama kumba do kama sabo Allah taala inde fo ama dabo ka antoro ma dabo kumina ibo de soroni aya in labana ko nawshuna la'allakum tattaqun o dola anasrane alanya ni shunye ni ayo do ka fo shun kunye alanya srane o lambisinga e ko ja sun yere de fem be sabati la islamia kono ambo osora kono sab kadaka fem be sabati li sabu islamia gulole de muna alanya srane ni o mosoro mogo ka islamia la abina fo islamia toka jededo sabu ala yo de fo kirai kaka fo mu'minu we ya ayyuhallazina amanu أؤمنوا لمن لقد على اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون نقرأ كماي يا أيها الذين آمنوا أؤمنوا لمن لقد على اتقوا الله أيسرني على أيسر على حق تقاته على يسرى لا ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أكنا سوفيو كسا كنا على صرو فو كسرو أير بديليدو مسلمون هنا ودي مؤمنو يردي تاموكي okoro limaniya gansan oti labolike fo limaniya kasri ala nyasranyeka ko limaniya jonfle me limaniya jonjume ko ala nyasranya bala ni ala nyasranya yisoro abi bo fen do la ibi fen minunke no wala jugu sray abi fen do sra du ko kuma do la yikun saliya memina no wala nymanke usray odla ngali min kera ala yasran yere sumbi o mindi ama munde ala yasran ma hiya taqwa Allah ala yasran muye sabu ala ko mu'minu de kasra alani o anga sra alani o muye o ko mo ko bisa kalibana tuila mu'miniya to bi kay bi seli misirla o benata malak la kangarda ko ngame aw mu'minu de ma ay sran ne alani ala yasran yere la odela ala ambunya ala haramadiya ay kiraw ci kumin kama mungoso anga balo nyon ka lafiya la haramadiya kake ka bo haklintanya kono ka do moya kono sabo ay hakli di ama ka klaka nyumani juguma ko o doni di ama bo ala min yo ke ka se ka ansabati anani dinawi fukana se kira laban ka dina ma no islamia dinai ola islamia dina min ni ay o fena di ama ay o sabatilam bakeni jumae ni o de ala nyasranye okoro dina dama minalte fa ka sabati ala nyasranye ka ola o ala nyasranye hiya al amal o bara de bara min to ay lillahi ka Allah ta'ala labatu tarima fam to adedo hiya al amal bi ta'ati Allah ala nuri Allah raja'u thawabillah ala nyasranye folo ibi so pasman folo min sorala ko baraka ke ni ala no fe tuguye ko ala mago bala tugu ni ta'atullah ko ala i mago bala tugu min ga keti ni ala nurillahi ala ka noro kanda kono parce que ala i kiraw kirachi ayo de fo kiraw bay ayo de fo muhammad yare ko ni ci de ikayka mogo bo min az-zulumati ila an-nur kabo dibi kola dibi ukacha no filibanche dibi akacha do ka fili dibi jenaya do ka fili dibi namara do tay janfa do tay shueli do tay mafai ko mina zulumati ya zulumatu nana jama'ula mina zulumati ila nur nana ismul mufradula jamu ye jumae ko pluriel chama wala zulumatu mogo ka dibi tikele mogo ka fili tikele wala muhammad mogo bo filima kola ila nuri kata kanda sira kelema akoro kanda e sira kelende ni jengana ka bo ka itaka me dibiu kacha abo de fo halika ko kiranye kina minun cira kuma de nyini abe afo Musa e kuma mi na na Musa ci naka aya bangele unyi ako Musa ma afika mogoy ana akhrija qaumaka min az-zulumati ila an-nuri Musa ika mogo kuma fe ku bo dibiu la ila nuri depuis odon depuis enfa adam kana se kira muhammad sallallahu alaihi wasallam nuru e kelende sira kelende be mi se alama kele me filu kacha ko ay mogo bo bedla ko bla sira kelenka o sira kleni o de ala nyesranya srai folo fo akake ala labato kono ala nyesranya sira ka no de nurullah ka sababu ke jume jigi dale ala ka saraka ni ode ambi saramina lahara
aljinɛ o ye tilayɔrɔ fɔlɔ ye ka d'i ma. Filanan ye jumɛn ye ko tarku ma'asi lahi, ka Alahu ta'ala fɛn o fɛn ye ala sɔsɔ ye ka o to yen, ala nuri lahi, o fana kana kɛ a yɛrɛ ma ten, a fana ka kɛ sira tilennen in dɔrɔn kan, ka walejugu to yen ala ka sira kan. N'o tɛ kuma dɔw bɛ walejugu to yen o, ka kɔn silamɛya ni misiriw cayali ɲɛ an fɛ yan, fɛn jogo caman kun bɛ yen o kun tangalen don, jɛnɛya kun tɛ kɛnɛma ko ye i n'a fɔ bi a bɛ cogo min o, namara ni janfa minnu bɛ yen, et puis hɔrɔnkan tɛ yen k'a fɔ n y'a fɔ n ka sabati n kan kan. Fɔlɔ silamɛya ka kɔn silamɛya tilen ɲɛ n'u kun ko n go o bɛ sa o kan hali ni b'o fa. Mais bi kuma min na misiri ni fɛn cayara o bɛɛ bɔra a la, o kɔrɔ mais olu ta est ce que o kun bɛ ala nuru lahi kan? La, a kun b'u ka hɔrɔnya n'u ka danbe kan, mais ko ni e bɛ ala kota to, ko i bɛ jɛnɛya to, i bɛ suɲɛli to, ko i k'a kɛ ala nuru lahi, parce que n ka diinɛ ye n bala la, n ka silamɛya ye n bala la, ko ala ka sira kan. Jumɛn kama? Makhafatu azabillah, ala ka ɲangata ɲɛsiranɲɛ kama. Fɔlɔ ko ka ala labato siratigɛ jɛlen kan n'o ye nuru lahi ye, mun kama? Ka jigi da ala ka sawabu kan, n sara. Filanan ko k'i yɔrɔ majanya ka bɔ ala kota la, ala ka siratigɛ jɛlen kan siranɲɛ kama a ka ɲangata ye, parce que ni sara fila de bɛ yen, imma i ka taa se aljinɛ ma, ou bien imma i m'o baara kɛ i ka taa se jahanɛmɛ ma. Nin sara ye fila de ye, aljinɛ jahanɛmɛ. O la jɔn de b'a lajɛ ko ne ka tɔmɔta ye jumɛn ye nin fila la. N'i ka tɔmɔta n'i y'o suganti ka kɛ aljinɛ ye, sabu silamɛ ɲuman bɛɛ bɛ i ka baara la aljinɛ sɔrɔli de kama. O la o tɛ taa ni nin fɛn fila tɛ, ko ala sago kɛli ani ala kota toli. O de la fɛn fila don ko al ibadat wa ta'at, ko ala bato ani ala labato. Ka ala bato ko ala y'i ko di, an ka seli, an ka sun, an ka hiji, an ka jaga bɔ, an ka sarakatiw bɔ, an ka sinjiyaw tugu. O ye ɲuman ye koyi. A ye ala labato fara kan, ni a selila a ye jɛnɛya dabila, a ye namara dabila, a ye janfa dabila, a ye suɲɛli dabila, a ye ɲɔgɔn faga dabila, a ye dabalijugu kɛli dabila, a ye ɲɔgɔn mankutu tiɲɛli dabila, a ye ɲɔgɔn kɔrɔfɔ to yen. Nin de bɛ sɔrɔ ka na. Nin fɛn fila de baara kɛ ɲɔgɔn ye. O la ni ninnu sera ka sabati mɔgɔ minnu na, a bɛ fɔ ko ala ye siran ye nɔ sɔrɔ a la. N'o tɛ n ti bɔ misiri kɔnɔ, sunkalo sundɛnda, hiji bɛɛ la n bɛ maga, o ni ala ye siran ye tɛ kelen ye. O la n bɛ ka fɛn minnu f'i ye, ninnu de ye ala ye siran ye. O la i b'a ta k'a lajɛ, ala ye siran ye tɛ sɔrɔ fiyewu fo i tɔ a kana an yute'a fala yu'si wa yazkur fala yansa. A ka kɛ kuma bɛɛ ala kosumabaga ye, a kana kɛ ɲinabaga ye. Wa a ka kɛ kuma bɛɛ ala barikadaba ye, an yashkura, ka ala barikada, a kana kɛ fitiriwale ye. Parce que nin fɛn ninnu de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Fɔlɔ ye jumɛn ye? Ko ala labatoli ani ala kota toli ani hakili toli ala la, ka ɲinan bɔ yen. Sabanan ye jumɛn ye sisan? Ni o de ye a n'a laban ye, ko ala barikadali kana k'a ma fitiriwale ye. Nin bɛɛ de fo nin ka kafo mɔgɔ kelen na ala ye saraya ka sabati. O la ala barikadali o de don. O de la ala ko ten, n'i ma ala barikada i bɛ fitiriwaleya ma, imma shakiran wa imma kafura, ko imma i ka kɛ ni ala barikadaba ye walima i ka kɛ fitiriwale ye ma, parce que n ye nɛɛma min k'i ye, n'i sɔnna ka n wale ɲuman dɔn, i bɛ n barikada n'o nɛɛma ye. O de la an b'a sɔrɔ imam ali ka kuma la, ko n'i ma se ka ala kota to yen, i jija, ala ye nɛɛma minnu k'i ye kana sɔn k'a kota ni olu ye. Ɲɛ fila b'i bolo, kana sɔn k'o kɛ haramu lajɛlan ye. Ala ye fanga min d'i ma, kana o se kɛ ka ala tɔɲɔ, jɔnw tɔɲɔ. Et puis ni e ye kiiritigɛla de, i jija i ka jugement kɛ ni hali ni silamɛya ka sira tɛ, bali ni tiɲɛ sira ye. Parce que justice bɛɛ mago bɛ tilennenya de la, ko an bɛ tilennenya kɛ cogo di. O la an k'an jija ka baara kɛ ni ninnu hukumu ye. O la n bɛna jumɛn de fara a kan k'a dɔn ko ala ye siran yɛrɛ n'i y'a mɛn dɔrɔn sifatul awliya, ala niw minnu ye ko to ala ta la, olu de ka mankutu yɛrɛ ye ala ye siran ye. Wa i b'a dɔn mizanu de don, mizanu min yuqarribul abd ila rabbihi, min bɛ jɔn surunya a ma la. Ale n'i ye a ta kuma o kuma, mɔgɔ min ni ale ka ala ye siran ye bonda, k'a fɔ ko jɔn in ka sɔrɔ ala la, o t'a ye cogo la, o t'a ka fini don t'a la, o t'a kuma cogoya la, bal o bɛ min na, fɛnba min nɔfɛ, sun bɛ ka min ɲini dɛ. O de la sun ye fɛnba ye, mais i t'a bonya dɔn a yɛrɛ la, i t'a dɔn ni ji toli ye, i t'a dɔn ni dumuni toli ye. La, parce que kira ko ten, ruba sa'imin
laysa lahu min siyamihi illa ju'i wal atash wa ruba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa asaha ko sunba caman be u bi sun ga foyitu yu ka sun baraji la ki kilela kongo ni minogola ni mu yaje ala nyesraye seliba caman be ku bi shi ka seli foyitu yu ka sun baraji la a ko ishiri nyana mu yaje ala nyesraye bonin de fem bele bay fem mi ni abi jon ka fem betien fem mi na bi jon ka fem benye o de wole ko ala nyesraye bo sumbi o de di wa fɛn min bɛ an surunya ala la an jɔn an ka baara kun ye an ka surunya ala la wa fɛn min b'o kɛ o de ye ala ɲɛsiran ye ala ko cogo di inna akramakum indallahi atqakum ko aw mɔgɔw la suruma ne ala la ne ala la aw mɔgɔw la belebele min ka bon ne ala bolo a tigi ka surun na k'o ye jɔn ye atqakum o ye min siranna ne ala ɲɛ min jogo ɲɛna ka tɛmɛ min jogo kan sabu ala ɲɛsiran tɛ se ka sabati fiyewu f'a nɔ ka ye jogo la kuma t'ale yira foyi t'ale yira a bɛ ye hadamaden jogo de la ala ɲɛsiran ye tari ma faamu o de la o de la ka se Jafar Sadiq kuma don dɔ la kira mɔden dɔ don min dɔnnen don silamɛya histoire kɔnɔ ale hijidenw u bɔlen Kufa ka taa hiji kɛ Makka u seginmatɔ jɔra Madina ka taa Jafar Sadiq fɛ yen ko yabna rasulillah awsina bima yanfa'una an ladi min bi an nafa an ka diɲɛ an n'an ka lahara a ko n b'aw ladi ni fɔlɔ min ye usikum bi taqwallah n bɛ aw ladi ni ala ɲɛsiran ye ni ala ɲɛsiran ye n b'aw ladi n'o ye a ye o fɔ ka fɛn dɔw fɔ ka tugu a la ka sɔrɔ k'a fɔ ko wa kunu du'atan ila Allahi wa antum as-samitun a ko wa ye kɛ wele dabaga ye ala ɲɛsiran in kɛlen ka nɔ tɔw la a ye mɔgɔw wele ka na ala ma a da deli ye o ko Jafar Sadiq an ka mɔgɔw wele ka na ala ma ne bolo o fɔ misiriw de kɔnɔ ne bolo o fɔ juma khutbaw de la ne bolo o fɔ wajulu kɛnɛw de kan mais an da deli Jafar Sadiq ko awɔ ko u y'o de fɔ ko fa kayfa nad'u ila Allahi wa nahnu sumut ko an bɛ ala mɔgɔw wele ka na ala ma an da deli cogo di an y'a bɛɛ faamu mais o y'an kamana gan Jafar Sadiq ko di ko ni ala ye siran sabatira o la iza halaltumul halala wa haramtumul harama wa adaytumul amana wa wafaytumul uhuda ko a bɛ sabati ni min ye ko ni ala ye siran sabatira k'a bɛ na ni fɛn minnu ye ni a ye halalayalenw halalaya ka haramuyalenw haramuya ka danaya segin a tigiw ma ka layiduw dafa k'o la ko a jogo b'a fɔ mɔgɔw ma ko a ye na don an ka diinɛ na ka sɔrɔ a damu wele kɔrɔ ye di ko ala ye siran dɔrɔn de bɛ se k'o yira o la ni a fɔra kuma ka kɛ ala ye siran ka fɛnba de b'a la sabu ka d'a ka baara yɛrɛ jɔn ka baara yɛrɛ k'a fɔ n selila dɔw bɛ se k'a fɔ ko ala ye siran ye fo a tɔgɔ ye di a ka ye jɔn jogo la a ka ye tan ko mɛ jɔn bɛ baara minnu kɛ n'o ye seli ni sun ni fɛnw ye k'o ye importance b'a bɛɛ la importance tɛ seli la a tɛ sun na ni nin tɛ sabu baara yɛrɛ de ti minɛ fiyewu ni nin tɛ kuranɛ kɔnɔ i b'o sɔrɔ cogo di ala b'a fɔ innama yataqabbalillahu minal muttaqin ko ala yɛrɛ k'a fɔ tiɲɛna n sira ka seli n sira ka sun walima n tilenna ka sun n ye jaga caman bɔ n ye hijiko caman kɛ ko ala ko n ka sira t'a si la maa si bolo innama yataqabbalillahu minal muttaqin ko ala yɛrɛ bɛ minɛli kɛ ka bɔ mɔgɔ minnu na k'a fɔ n y'i ka bato kelen minɛ n ye baraji d'i ma ko maa si tɛ fo ala ɲɛ siranɲɛbaw o kɔrɔ bato tɛ seli caya tɛ sun caya tɛ hiji caman tɛ bali f'a ka sigi fɛn min kan ala ɲɛ siranɲɛ o kɔrɔ sun ye fɛnba de ye an bolo sabu a bɛ fɛn min di an ma o de ye nin ye o la n'i y'a ta k'a lajɛ ko wasila ye jumɛn ye mun bɛ jɔn yɛrɛ se ni ala ɲɛ siranɲɛ ma mun bɛ i bali ni ala ɲɛ siranɲɛ la parce que fo o de ka sɔrɔ an fɛ a ka dɔn parce que ni fɛn fɔra k'a nafa fɔ mun b'i s'a ma mun bɛ e sebaliya i ka s'a ma mun b'o fɛnɛ gɛlɛya o la i b'a ta k'a lajɛ a ka nɔgɔn jɔn bolo ka ala ɲɛ siranɲɛ sɔrɔ n'i ye ko sigi ala ma mɛ kuma dɔ la ni diɲɛ yera ka sama diɲɛ nɔfɛ a ka ca la i bɛ ɲina ala kɔ bon ni ɲinan kɛra ala kɔ kuma o kuma ala ɲɛ siranɲɛ bɛ bɔ yen o la pour que ala ɲɛ siranɲɛ ka to yen fo o k'a sɔrɔ i yɛrɛ ye diɲɛlatigɛ to yen parce que ala y'o de fɔ an ye wamal hayatu dunya illa la'ibun wa lahu ko diɲɛlatigɛ ɲɛnamaya ma kɛ foyi ye fo kulonkɛ yɔrɔ wɛrɛw a b'a fɔ illa gharur k'a fɔ manasali yɔrɔ de don
ala y'a dabɔ dɔrɔn ka an ɲumangala ni jugumangala dɔn o la n'i y'o dɔn ɲɛnamaya kɔnɔ i bɛ ɲɛnamaya to yen i bɛ ɲɛnamaya tigi minɛ n'o ye ala ye n'i y'o minɛ dɔrɔn ala ɲɛsiranɲɛ sabatira mais en tant que o mana fo diɲɛlatigɛ kanu nana o la gɛlɛyaba bɛ don jɔn na k'a fɔ k'a ka se ka ala sɔrɔ a ka se ka ala ɲɛsiranɲɛ sɔrɔ o de la fɛnba minnu bɛ mɔgɔ bali a la o fɛnba fɔlɔ de ye ashahwat yɛrɛ ni dungɔ de ye fɛn fɔlɔ ye min bɛ mɔgɔ bali ala ɲɛsiranɲɛ la sabu ni dungɔ bɛ a fɔ k'a k'i sama ka ɲɛsin i sago de ma i ni dungɔ ma ni dungɔ ko k'a b'i sama ka s'o ma dɔrɔn a bɛ fɛn fɔlɔ min b'i bolo o de ye nin n'o ye ala ɲɛsiranɲɛ ye sabu ale de ye kɛlɛkɛcɛ fɔlɔ ye o de la kuranɛ ko ten ko minnu pilasi ye alijinɛ kɔnɔna ye k'o de faman khafa makama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa ko minnu siranna u ka ala ɲɛ ala ɲɛsiranɲɛ ma nalen ye sabu o kɔrɔ bɛɛ tɛ alijinɛ kɔnɔ den yɛrɛ kuranɛ ko cogo minnu siranna ala ɲɛ mais u ma da ala ɲɛsiranɲɛ ma wa naha nafsa anil hawa u ye u ni kɛlɛ ka b'u ni diɲɛ ta kɔ sabu suratu yusuf kuranɛ b'o de fɔ inna nafsa la amaratu bisu'i a ka ca la ni kuma bɛɛ a bɛ nitigi sama ka se min ma o tɛ ɲuman ye o tiɲɛli de o de la kuranɛ sɔrɔla k'a fara a kan yan ko mɔgɔ minnu mana sɔn k'u niw kɛlɛ ka bɔ ni diɲɛ ta kɔ fa innal jannata hiyal ma'wa ko ɲinifɛn ye min ye n'o ye alijinɛ ye ko a bɛ mɔgɔw de ye minnu sera k'u ni kɛlɛ ka bɔ ni dungɔ la o la nin ye fɛn fɔlɔ ye bɔn filanan ye jumɛn ye ko o de ye ka se ka Alahu Ta'ala ka ala nɔfɛ tugu ni yɛrɛ di ye ala ma ani wale ɲumanw kɛli ani tuubi o ye sabanan ye ka sin ala ma sabu tuubi ka sin ala ma o ye jumɛn ye jɔn ni mɔgɔya ni fili ti ban o la kira Muhamadu Mustafa ka hadisa dɔ bɛ yen kullu bani adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun ko adamadenw bɛɛ ye filibanciw ye mais filibanciw bɛɛ lajɛlen la sɔn xɛyirama ye jɔnni ye ko minnu bɛ segin o kɔrɔ ye di ko ni e filila kana dume fili in kan ni ala ka yafa bɛ yen madama i ma fili in kɛ tan ni ka segin ko ye kuranɛ aya yɛrɛ jɛlen b'o fɔ o kuranɛ ko cogo di n bɛ yafa maa bɛɛ ma ko ne de ala de bɛ jurumu yafa wa n bɛ yafa mɔgɔw bɛɛ ma mɔgɔ jumɛn o lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun mɔgɔ minnu u bɛ ka ne ala yafa deli min na o m'o kɛ tan ni ka segin ko ye i ye jɛnɛya kɛ i ko ala yafa ma mais sini i labɛnn'a kama sinikɛnɛ i b'a kɛ ala yafa tɛ yen walima n ye suɲɛli kɛ n ko ala yafa ma ala ko n yafara madama i ye yafa deli min na i y'a to yen ka jɛ a kɔ pewu mais madama i ma jɛ yafa tɛ yen parce que mun de bɛ yen imanu de taara ala ɲɛsiranɲɛ de taara o de la kira ko ten ko la yazni azani hina yazni wa huwa mu'minun wa la yashrab asharib شارب الخمر هنا يشرب وهو مؤمن ولا يسرق السارق هنا يسرق وهو مؤمن ko jɛnɛyakɛla ti jɛnɛya kɛ a bɛ jɛnɛya kɛ tuma min ko ka sɔrɔ limaniya dengele b'a dusukun na wa suɲɛlikɛla ti suɲɛli kɛ a bɛ suɲɛli kɛ tuma min ka sɔrɔ limaniya b'a la a bɛ ten gulɔmina bɛ ten ko f'i ka limaniya gulɔki bɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka nin baara dɔ kɛ ala ɲɛsiranɲɛ ye gulɔki ye mais ni mɔgɔ min ka baara kɛra ye n ka baara kɛra jɛnɛya ou bien n ka baara kɛra suɲɛli ye i ni ala ɲɛsiranɲɛ ye gulɔki janyana i ni limaniya janyana o la n bɛ fɛ ka mun fɔ ko ala ɲɛsiranɲɛ ye fɛnba ye nin de tun ye wasilaw ye min bi mɔgɔ s'a ma ani min bi mɔgɔw bali ka si a ma o la waati koronw kama an bɛ a ɲini k'a surunya peut-être a nɔfɛtugu an bɛna o tugu ni mawudu kelen n'o ye ala ɲɛsiranɲɛ ye sun bi o min di an ma ni ala sɔnna an bɛna a nɔfɛtugu tugu a la nin laban de tun ye muhasabatu nafsi ni o de ye nin yɛrɛ fɛsɛfɛsɛli jɔn kuma bɛɛ yanni ka tugu walimɔgɔw kɔ k'a lajɛ karisa bɛ mun na ne yɛrɛ bɛ mun na o jɔrɔ n'i y'i ta jɔrɔ a ka ca la i b'i wasa ka bɔ walita ma mais n'i ye walita ye i bɛ ɲinɛ i yɛrɛ ta kɔ wa nin ye fɛnba ye ni an hakili tora ninnu na sun kun ye min ye sun bɛ min ɲini an na ni ala yɛrɛ ko tɛ kuranɛ kɔnɔ la'allakum tattaqun a bɛ siran ala ɲɛ o kɔrɔ ala ɲɛsiranɲɛ ye fɛnba don ala ka faamuya ko ɲuman di an ma ala ka sababuɲumanw nɔgɔya ye sunkaloba min hukumu filɛ nin ye a sun ninnu ala k'a nɔgɔya an bɛɛ ye k'a sabati fɛnɛ a minɛli saritiw kan n'o ye limaniya ni ala ɲɛsiranɲɛ ye ala k'o nɔgɔya an bɛɛ ye ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhamadu alayhi baara si tɛ minɛ ni ala ɲɛsiranɲɛ tɛ ni alabato kelen o kelen na ye a bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn min nɔfɛ o ye ka a siran ala ɲɛ a kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya an filɛ sunkalo min kɔnɔna la sun yɛrɛ ala y'o de fɔ an ye i n'a fɔ an bɔra ka kuranɛ a y'a fɔ cogo min na
an karamɔgɔ an ka sirifike bɔra ko de wala wala ɲɛ an bɛ Alahu taala deli Ala ɲɛ siran ɲɛ Ala ka sabati an bɛɛ lajɛlen dusukun na Ala bɛ fɛn o fɛn ɲini a ka jɔn fɛ dɔwɛrɛ foyi tɛ an k'ale ka Alaya dɔn k'an yɛrɛ dɔn jɔn ye o de Ala ɲɛ siran ɲɛ a y'an yamaruya fɛn fɛn na an k'olu kɛ min ka bon ka tɛmɛ Ala ka yamaruyaw kɛli kan o ye Ala y'an bali ko mun na an k'olu bɛɛ lajɛlen ye k'a to yen sunkalo b'an dege o de la parce que sunkalo b'an dege de fɛn min dagalen don i ye i k'o to yen waati dɔ kɔnɔ Ala kama ni maa min sera ka fɛn min dagalen don i ye k'o to yen Ala kama waati dɔ la san waati tɔ la fɛn min haramuyalen don i kan e man ka se k'o to yen o bɛ e dege de i ka se ka Ala kotaw ye k'a to yen an bɛ Alahu taala deli an karamɔgɔ bɔra ka min fɔ an ye faamu cogo ɲuman k'a minɛ ka baara kɛ ni Ala ka nɔgɔya an ye sunkalo tɔ timɛ ko ɲuman an bɛ Alahu taala deli Ala ka a timɛ yira an na an karamɔgɔ bɔra ka dugawu min kɛ kuma labanw na an bɛ Alahu taala deli Ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ an ye ka aw yɛrɛ fo ka aw wale ɲuman dɔn aw ka filɛliko ɲuman na diinɛ baro la aw minnu ni diinɛ baro tɛ fɔ aw kɔ waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana kɔ kan an bɛ Alahu taala deli Ala ka sigida nataw yira an n'aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. حرام على الأيام إيجاد مثلي